bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye février kalo tile 3 san 2023 ni ye ka dɔnkibaru waati sele bi dɔnkibaru kɔnɔna la Suisse jamana olu ka lasigiden so min ni a kun ka kɛ anw fɛ yan nɔ Mali la wa u kɔni ye a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka sababu kɛ basigibaliya ye halisa an bɛ to an ka jamana yɛrɛ kɔni kan min bɛ tali kɛ denmisɛnw olu ka minfɛn min bɛ nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko shisha waati min kɔni kun fɔra yaasa a mini n'a donni bɛ ka bɔ dabila an ka jamana kan ayiwa o waati o sera an bɛna an da don ko la ka fara o kan koti service fo ka taa se Yeli vision ma olu ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔna la u ye min ye kalanbolo labɛn kalanbolo min ni a bɛ tali kɛ yaasa ka se ka réseaux sociaux k'olu ɲɛdɔn ka se ka feere yɛrɛ kɔni fɛnɛ k'o kan a kɛra Yeli vision yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛna an da don la ka walawali kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa farafinna farajɛla n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ an bɛ don n'u ye walawali kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Suisse jamana olu yɛrɛ kɔni kun ka lasigiden so u y'o laɲini yaasa ka se k'o kɛ Mali yɛrɛ kɔni na cogoya min na nka o baara min ni a kɔni kun laɲini kɛra i bɛna ye k'a fɔ o bɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bɛn n'a ye fangajɛso min n'o kɛra Mali la san 2020 fo ka taa se san 2021 yɛrɛ kɔni ma o kɛra sababu ye baara ninnu kɔni olu ɲɔngirila ayiwa min ye ka se ka u ka jamanadenw ani u ka baarakɛlaw olu ka lakana ka se ka o fɛnɛ kɔni sabati cogoya min na Suisse jamana olu kɔni ye a laɲini ni waati in na ayiwa u ka lasigiden so min n'u kun b'a kuma la yaasa ka se ka na n'o ye Mali yɛrɛ kɔni na ayiwa taa ni ka segin o bɛ se ka don cogoya min na Mali o n'olu ka jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw u y'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka sababu kɛ basigibaliya ye an bɛ to an ka jamana kɔnɔ halisa i n'a komi an ye min fɔ denmisɛnw olu ka minfɛn min bɛ nɔ ni maa caman b'a wele ko shisha o y'a tɔgɔ ye i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu kun ye laseli kɛ waati tɛmɛnlenw na ka kalo wɔɔrɔ di a feerekɛbaw sannibaw ani minnu bɛ don n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ayiwa yaasa ka se ka nin baara ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ waati kofɔlen o kɔni o bɛ ka i sɛnsɛn ka se ka bɛn ni février kalo tile 15 ye o bɛ bɛn n'o ye a kalo wɔɔrɔ yɛrɛ kɔni dafalen ma nka yanni o cɛ min ye shisha feerebagaw ye olu kɔni ye laɲini kɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka ɲini jamana yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ se ka waati ninnu kɔni janya cogoya min na walima ka sariya wɛrɛ ta sariya min b'a ni minfɛn tɔw k'olu bɛɛ bila hukumu kelen kɔnɔna la yaasa olu fɛnɛ ka wari min ni olu taar'o don ni minfɛn ninnu na o kana kɛ wari lacɛnni ye nka an bɛ waati min na jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ma fɛn fɔ ka bɛn ni shisha a feerekɛbaw olu ka laɲini kɔni ye nka hakilila jiginna min bɛ tali kɛ février kalo tile 15 o kɔni bɛ bɛn waati min yɛrɛ kɔni kofɔra jamana ɲɛmaaw fɛ ayiwa o bɛ bɛn o dafadenw ma cakɛda min bɛ yen nɔ koti service ale ni Yeli vision olu yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔna la u ye min ye kalanbolo dɔ sigi n'a bɛ fɔ min ma ko formation tile 2 baara kɔni ayiwa o kɛra ka ɲɛsin maa dɔw ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni mɛna yaasa ka se ka réseaux sociaux n'a bɛ fɔ olu ma diɲɛ donna sira kuraw ka se ka olu ɲɛdɔn cogoya min na kɛnɛ in kan maa caman yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ a bɛna bɛn tile 2 baara yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan an bɛ waati min na ɲininiw y'a jira k'a fɔ ayiwa san 10 nin kɔfɛ min ye feere kɔrɔlen min n'an b'o olu kɛ ni o ye butigi dayɛlɛ ninnu ani ko caman wɛrɛ olu kɔni bɛna jɔ ayiwa bɛna nɔgɔya ka sababu kɛ bari ka d'a kan diɲɛ donna sirakɔrɔ olu ye jɔyɔrɔba ta an ka adamadenya yɛrɛ kɔni na o hukumu de kɔnɔna la min ye ni kalanbolo in ye a labɛnna k'a kɛ tile 2 ye ka di maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni nana formation in na yaasa olu bɛ se ka diɲɛ donna sirakɔrɔ ka se ka olu ɲɛdɔn cogoya min na a feere kɛcogo k'olu ɲɛdɔn ayiwa a kumaw kɛcogo k'olu fana ɲɛdɔn yaasa a bɛ se ka kɛ tɔnɔbɔ ye olu yɛrɛ kɔni ma sini ani sinikɛnɛ ma an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso Burkina olu ka premier ministre min na ale yɛrɛ kun nana Mali kɔnɔna la a ka taama senfɛ a ye hakilina bila n'o ye k'a jira k'a fɔ Burkina ni Mali olu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana kelen ye o kɔni o y'olu ka laɲini ye a ko nin kɔni an ye waati jan ayiwa an kɔni kun bɛ ka fɛn dɔ kɔni laɲini ayiwa an bɛ ka taa ɲini diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na nka a tɛ yɔrɔ si ko a bɛ an senkɔrɔ o de kama ale y'a ɲini ni an jɛra ka fara ɲɔgɔn kan anw bɛ kan kelen fɔ ayiwa an bɛ kɛ jamanaba ye k'a jira tuguni ale kɔni nana Mali la ale nana ka na kalanbolo de ta Mali la min n'a bɛ taa o baara ninnu ka se ka olu kɛ a ka jamana yɛrɛ kɔni kan nka halisa a ka laseliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Burkina premier ministre ale y'a jira k'a fɔ olu kɔni ye kɛlɛkɛminɛnw ka se ka olu ɲini nka kɛlɛkɛminɛnw kelen bɛ ka dan sigi olu kan yɔrɔ dɔw la o kɛra ni o ye olu yɛrɛ kɔni baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛlen bɛ a sanyɔrɔ de la wa walima a kɛlen bɛ a kan ka tɛmɛ port minnu fɛ yaasa ka se Burkina jamana yɛrɛ kɔni
kɔni kɔnɔna la ayiwa o kɔni an bɛ o waati de la bi n'i y'a ye bi bamaci kɛlɛ yɛrɛ kɔni a gɛlɛyalen bɛ bari ka d'a kan olu ni maa dɔw olu tun bɛ jɛ la ka kɔrɔ ayiwa o maa kofɔlen ninnu de kɔni t'a fɛ olu ka kɛlɛkɛminɛ yɛrɛ sɔrɔ wa olu t'a fɛ fiyewu bamaci kɛlɛ min ni a bɛ burukina yɛrɛ kɔni kan burukina ka se ka se sɔrɔ bamaciw yɛrɛ kɔni kan halisa an bɛ to jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Alimaɲi minisiri min ne ale ka baara bɛnnen bɛ u ka sɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ale nana taama la Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka taama ninnu kɔnɔna la minisiri fila Mali tɔgɔ la olu ye a kunbɛn fɔlɔ o ye min ye Abdoulaye Diop n'ale ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ani jamana dɔ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale kɛrɛfɛ a baarakɛɲɔgɔn ni o ye Aluseni Sanu ale ye an ka sɔrɔ minisiri ye nin kɛra ka bɛn ni alamisadon ye février kalo tile 2 san 2023 Christian Lider ne ale Alimaɲi olu ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni ma a y'a jira k'a fɔ ale ka nin taama in a kɔni nana yaasa u bɛ se ka kuma jamana ninnu filaw bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ fɛn caman yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ ta sira fɛ politiki ta sira ani dɛmɛ min ni o bɛ se ka don camancɛla fanga yɛrɛ kɔni ma cogoya min na nka k'o bɔ a la a y'i da don min ye bi olu ka finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ minisima yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu ka tagaliko kuma min yɛrɛ kɔni bɛ sen na a y'a jira k'a fɔ tuguni min na n'o hakilina na bari ka d'a kan olu ka finitigilakaw kan ka munumunu ni wulikajɔ minnu kɛ n'u ka drone ye ayiwa o min n'o o balilen bɛ o kɔni olu de kɛlen bɛ olu ka hakilina ye bi nka minisiri min bɛ yen n'o ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni y'a jira la k'a fɔ ayiwa kuma min bɛ ka fɔ an ɲɛna a tɛ nin kɛcogoya la o ye k'a fɔ ayiwa min ye u ka drone k'olu kana pan walima k'a fɔ ka dan sigi olu la o tɛ bari ka d'a kan basigibaliya a ɲɔ ɲalen bɛ cogoya min na olu b'a fɛ ni baara o baara ka kɛ a ka kɛ misali sariya ayiwa ani jamana yɛrɛ kɔni ka laɲini kɔnɔna la o de kama u ye a ɲini u fɛ ni drone min n'a bɛ wuli u ka ɲɛfɔli kɛ couleur min don a bɛ taa yɔrɔ min na ayiwa a bɛna wuli waati min na ani a bɛna baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ ɲɛfɔli ka se ka ko olu la min b'a to faamuya yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ a la ka bɔ yen an bɛ taa Irisi ale ni Ukraine olu ka kɛlɛjugu min yɛrɛ kɔni bɛ sen na ayiwa Irisi olu ye dugukolo kɔni minɛ Ukraine jamana yɛrɛ kɔni na n'o u y'o fara u yɛrɛ kɔni ka jamana kan ayiwa Irisi ka bɛn ni jumadonya ye u ye laseli kɛ laseli min b'a jira k'a fɔ cakɛda minnu b'o olu dugukolo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Crimée ayiwa i b'a ye k'a fɔ baarakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ a bɛ t'i jɔ fɔ cakɛda min ye 500 yɛrɛ kɔni na ayiwa ni o ye ayiwa bankiw fo ka taa se baarakɛ wɛrɛw ma n'o ye Ukraine maa ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ta ye Irisi y'a jira k'a fɔ o dugu kelen o kelen n'o olu y'o minɛ baarakɛyɔrɔ kelen o kelen ni o bɛ o kɔnɔ ayiwa o bɛɛ bɛna fara ayiwa o sɔrɔw bɛɛ bɛna fara Irisi jamana yɛrɛ kɔni sɔrɔ yɛrɛ kɔni kan u y'a jira k'a fɔ tuguni olu ko o usines olu bɛna sɔrɔ minnu bɔ yen nɔ o sɔrɔw de bɛna tila ka kɛ olu ka kɛlɛ min bɛ ka kɛ Ukraine ka se ka minɛ ko o dilan tuguni ka di olu ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma hakilina jiginna Irisi la olu yɛrɛ kɔni de kɛlen bɛ ka min ye u ka dugu min bɛ yen bi ko Zaporaji ayiwa min bɛ tali kɛ u ka centrale nucléaire la o kɔni bilama o bɛ Irisi de kɔni ka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ni ale yɛrɛ bɛ oponi ni Moscou ayiwa ni o mara bɛ Moscou yɛrɛ kɔni bolo bi an bɛ waati min na ni fana bɛ dansigi an ka bi n'o ye kunnafoni sɔrɔlo na tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jidi ja ninnu k'olu cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛɛ tɛnɛndon ni Ala sɔnna